Foli b'aw bɛɛ lajɛlen malencɛ ani muso denmisɛnnin ani ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani kan ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw olu tɔgɔyaw ye an b'a fɔ ko bi ye tarata ye ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 7 san 2026 k'a fɔ ko bakɔrɔba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebele o talen don an ka finitigilakaw fɛ jatigɛwale maaw kama k'a fɔ ko da tɛ u ye sunɔgɔ tɛ u ye tant que ni u bɛ jatigɛwale la anw ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko an bɛna an da don o kunnafoniyaw la baara minnu taara ka o kɛ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genèvekaw olu fɛ yen nɔ an ka minisiri ale ye wulikajɔ kɛ ka i kun da yen yɔrɔ kofɔlen kan ka kuma ɲɔgɔn kɛ ni an ka jamanaden minnu sigilen don Suisse kɔnɔna na an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o bɛna tali kɛ Falikoro ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka samatasɛgɛw ye dege karamɔgɔ kura ni ka o sɔrɔ an bɛna an da don ale ni a ka yetaw la a bɛna fɛn min kɔni an ka samatasɛgɛw bila ka taa baarasira minnu fɛ dolanciko bunakun ka Mali tɔgɔya la an bɛna an da don la k'o walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi ko lafiya tɛ jugulamɔgɔw ye o ye an ka finitigilakaw an ka wolomasiri tabaw olu ka kalekan ye min bɔra an ka finitigilakaw ka kumalaseba n'u ka ɲɛma état major général ye ale yɔrɔ la ka kɛ ni kunnafoni teliman ye o ye min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kunnafoni di siraw fɛ min na ni u ye a yira k'a fɔ ko baara minnu ni o bilalen bɛ sen kan an ka finitigilakaw fɛ ni o bɛ tali kɛ ɲɛɲininiw ni fɛn min kɔni ye fo ka taa se hali bi dɛbɛndɛmɛw ye ale ni jateminɛw ye walasa ka dankari kɛ banbagaci walew la k'a fɔ ko o baaraw olu kɔni ye nɔbɔ ka kɛ ni kununko tɛnɛn ni o tun bɛ juillet kalo tile 6 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS mara la k'a fɔ ko wulikajɔ ko o taara ka o kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ ka se ka dankari kɛ banbagaci wale maa caman na minnu kun kɛn bɛ ka u fara ɲɔgɔn kan kilomɛtiri 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ni ANEFIS dugu kɔnɔna ale ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko dankarikɛla olu la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko o kɔfɛ ko u ka fara ɲɔgɔn kan baara wɛrɛ ni o kun b'a la ka kɛ ko fɛn min kɔni ye ngara dara o yɛrɛ fɛnɛ na an ka cɛdenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko o nasiraw fɛ ko u ka bolimafɛn min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko pick-up ni sika kun kɛlen don o la k'a fɔ ko ngara dara o la fo ka taa se u ka bolimafɛn wɛrɛ ma u kun kɛn bɛ ka mun camoufler ni ka a dogo kosɛbɛ yiri jukɔrɔ la o la k'a fɔ ko an ka cɛdenw ye ngara da o yɛrɛ fɛnɛ na ka yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na an ka état major général ale ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔw ko olu belebele bɛ to so na an ka finitigilakaw fɛ k'a fɔ ko ka ngara da jatigɛwale maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ko lafiya tɛ kɛ u ye tant que ni u bɛ anw ka dugukolo o kɔni sanfɛ ka tila tuguni ka laɲini kɛ dugudenw ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se ka u hakili to u yɛrɛ la ale ni ka ɲɛfɔli kɛ n'u o kɛra seginamɔgɔ ye k'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Malikura tasira o kɛn bɛ k'a kanbɔ ka kɛɲɛ ni hali an ka jamana kɔfɛlaw ye ka kɛɲɛ ni an ka jamana kɔnɔden minnu ni olu ye u sen bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa sigi jamana kɔ kan ni u kɛn bɛ ka wulikajɔ ni ka o sabati walasa jamana ɲɛta ale ka se ka sabati cogoya min na ni o bɛ tali kɛ an ka tungarankew la an ka tungaranke minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse jamana ale kan ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni ye lasigi ye min bɛ tala ka kɛ diɲɛseleke naani bunakun jɛkulutɔn fɛ ni olu ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye kunnafoniw ale ni bɔlɔlɔ ka marasira ni ka olu kumaw ka olu ta ka o kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kuma lasew ma ni o ye an ka ministre de la communication ye ne ale ye Alihamudu Age ye ne ale kɔni bɔra ni ka i senfa ka se Suissekaw olu fɛ yen nɔ ka taga i sen don ni darajɛ in kɛnɛ kan min na ni kumaɲɔgɔnya ni o tɛmɛna ale ni an ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Suisse ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kumaɲɔgɔnyaw taara ka o kɛ juillet kalo tile 4 tɛmɛnen olu la san 2026 Mali ka lasigiso min bɛ Suissekaw olu fɛ yen nɔ ni o baaraw taara ka o kɛ ni an ka lasigiden min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Gawusu Sise ale ka yamaruya jolenw ye ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kumalase daw ma ale ye an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ka a ka foli ni a ka tasibilaw ta ni ka o lase an ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Suisse ma nin wagati kofɔlen in na ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka minisiri ye a da don kuma la jamana kɔnɔdenw ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ ale tɛmɛsiraw la ale ni bɔlɔlɔ lakanaw olu sabatiliw la ale ni fɛn min kɔni ye baara sira minnu ni o bɛ ta ka kɛ bayɛlɛmali ye ka o bila bɔlɔlɔ ko nasiraw fɛ ni o
baaraw olu kɔni nun donna Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan nɔ ale ni o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ye a data ni ka o don kuma la mun bɛ tali kɛ fɛn min kɔni wulikajɔ ni baɲumankɛ tɔn baara mun ni o bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye ka bɔ an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka fɛn min kɔni ye baarasiraw olu nasiraw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a ye weleweleda kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛn mana kɛ diɲɛ fan o fan ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Suisse jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya ye min na ni a ye a yira k'a fɔ ko u kan ka u sen don kɛlɛla ka u hakili to kosɛbɛ kunnafoni jatigita minnu ni olu bɛ bolila Mali kɔni juguya la ka bɔ diɲɛ seleke naani jamana olu yɔrɔ la minnu ka laɲini o tɛ Mali ka lafiya o sabatili ye k'a fɔ k'u ka hakili to o la ale ni an ka fɛn min kɔni jamana kɔnɔden minnu bɛ kɔkan na ko u ka se ka u sen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka ɲɛtaga baaraw olu sabatili bunakun kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka tila tuguni ka hakilina jigin ni ka o ta ka o kɛ an ka diaspora maaw ye ni olu ye tunkarankew ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye faraɲɔgɔnkan min ni o bilalen no sen kan Mali tunkarankew olu tɔgɔyala ni an ko o ma ko Forum International de la Diaspora ko o tako filanan ko o baaraw bɛ na nun don juillet kalo tile 16 nata ka taa bila a tile 18 na Bamakɔ faaba kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ don an ka farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara kura ye ale ni tariku kura ko o taara ka o don an ka dolancilaw ka kunkanko kumaw la ni o taara ka o kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na ka kɛ ni dege karamɔgɔ kura min ni ale kɔni taara an ka samata fɛgɛw olu kɔni tɔgɔya la ka se ka dege karamɔgɔya kɛ o kunna ni o ye Antoni da Silva ye ale kɔni taara ka taa a yira kunun ko tɛnɛn ni o tun bɛ juillet kalo tile 6 san 2026 ka taa bila an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sifuw ka ko ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ka yira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye ale senfɛ fɛn min kɔni an ka minisiri ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min na ni a ye a yira an ka dege karamɔgɔ kura la k'a fɔ ɲɛna ko fɛn min kɔni ye mɔgɔ 1,023,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o dege karamɔgɔ de bɛ Mali kɔnɔna na walasa ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛndenw kɛn bɛ ka jigisigi min ta ni ka u ka dolanciko ale kɔni makɔnɔ wagati ni a nataw olu la ka se ka o gɛlɛyaw ni ka olu ɲɛ yira a dege karamɔgɔ kura la o nasiraw fɛ fɛn min kɔni ye fɛnmafutu ɲɛmaa ye ni o ye an ka Mali dolanciko bilalen no maa minnu ka bolo kan ni o ye Fédération Malienne ye ale kɔni fana ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min senfɛ ni a ye a yira k'a fɔ ko dege karamɔgɔ kura min ni a filɛ nin wagati kofɔlen na ni ale ye portugais ye ni o ye Antoni da Silva ye ko a kɔni sugandira ka sababuya kɛ a ye a ka fɛn min kɔni ye kalada ni ka o de ta ka o kɛ ni an ko o ma ko candidature walasa a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka kɛ anw ka dege karamɔgɔ ye o nasiraw fɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen talen kɔfɛ ka kɛ ko fɛn min kɔni ye a ka baara daminɛ sɛbɛnw ko olu kɔni taara ka o bila sen na ka tɛgɛnɔ kɛ o la juin kalo tile 6 o tɛmɛnenw olu senfɛ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko a ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ ko baarasira minnu ni a bɛna ta k'a la baara san 3 o kɔnɔna na o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni da Silva ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ a ka laɲini ye mun ye ale ni a ka baarasiraw ye mun ye ka ɲɛsin Mali kɔni ma dolanciko nasiraw fɛ o de ye san 2027 ale ni 7 o farafinna jɛkulu minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka dolanci kɛ ni an ko o ma ko CAN 2027 ko Mali bɛna ye o demi-finale o kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ san 2028 nata CAN yɛrɛ fɛnɛ kan ko an bɛna taa finale la ko o ye ale ka hakilinaw ye ale ne ka Mali sen ye diɲɛ seleke naani bunakun dolanci min bɛ ta ka o kɛ ni o ye coupe du monde ye ni o nata bɛna kɛ san 2030 wagatiw la ko Mali sen bɛna ye o kɛnɛ kan k'a fɔ ko ninnu de kɛra fɛn min kɔni ye Antoni da Silva ale ka kumakanw ye k'a fɔ ko o de ye a ka laɲini ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali samatasɛgɛw olu ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni Antoni da Silva ale ka ɲɛfɔli ye ka kɛ ni kunnafoni di siraw ye ni o ye conférence de presse ye a kumana min na ni a ye a yira k'a fɔ ko ale bɛna wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ k'ale ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ko min kɔni laɲini bɛ ale fɛ o de ye dolancicɛdenw u ka baaraw ye o bɛ minnu ta la ni ka o kɛ o nasiraw fɛ baara minnu ni olu bɛ se ka nafa don an ka fɛn min kɔni ye dolanciko o nasiraw fɛ o kama a ye a yira k'a fɔ ko ale bɛna a ka wagati caman ka o ta ni ka o kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ ka i sen bɔ i ka jamana kɔnɔ ka taa fɛn min kɔni ye dolancila wɛrɛw olu lajɛ ka u ka dolancisɛnw ni ka olu dɔn ka segin ka na a y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko wulikajɔ belebele ko o bɛ ale bolo ko maliyɛn dolancila fɛn fɛn mana kɛ yen nɔ ni Mali kɔni ka yamaruya sɛbɛnw bɛ i bolo k'i bɛ se ka i sigi ka i jigida kan ka i hakili da kan ko i bɛna wele k'i kana dolanci kɛ faso ye o sɔrɔla a ka kumakanw na ko o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
Alisa an bɛ to dolanciko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don musow denmisɛnw fo ka taa se du kunkankow ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Jɛnɛba Sanogo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ni an ka minisiri min yɛrɛ fɛnɛ ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛko bunakun kan ka se ka dolanci kɛ an ka jamana ka cakɛda musoman minnu bɛ yen nɔ ka dolanci ta ni k'a kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa hali bi fɛn min kɔni ye bɛn ale ni keleya ani lafiya bɔda o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na o kama ka yira k'a fɔ ko o baara taku sabanan ko olu taara ka o kɛ ni an ko o ma ko tournoi interministériel de football féminin k'a fɔ ko o baaraw olu taara ni ka o kɛ Abdul Kasim Fɔnba ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni u ye a yira k'a fɔ ko nin bɛ kɛ bɛn ale ni keleya o sababu ye jamana ka cakɛdaw cakɛmusow olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dolanci ale senfɛ ko fɛn min kɔni ye équipe ni an ko o ma ko dolanci jɛkulu 18 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de bɛna jɛ ka nin 10 u ni ɲɔgɔn cɛ ni u bɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ taa 9 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati ale ni a nataw la kunnafoniya wɛrɛw o kɛnɛ kan wassalam.